Maliba TV jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye AES jamana Mali, Burkina Faso, Niger ni jamana saba chef état major y'a yamaruya k'a fɔ ko u ye ɲɔgɔn dalajɛ min kɛra Wagadugu n'a bɛnna avril kalo tile 16 ma fo ka taa se avril kalo tile 17 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 k'u y'a laɲini k'a fɔ u bɛna dɔ fara AES ka ngolomasi tabagaw kan. A yirala ko AES ka nin kɛlɛbolo kun bɛ taa a jɔ maa 15 bɔyanko la. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kɛwale cɛjugu min kɛlen filɛ ka Sahel jamana sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yaasa a dan bɛ se ka kɛ o kɛwale na cogoya min na min kɛra samedi avril kalo tile 25 tɛmɛnen. Ka kɛɲɛ ni kari ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 26 san 2026 Mali gouvernement ye laseli kɛ min b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye général de corps d'armée Sadio Kamara n'ale ye lafasali ministre ye fo ka taa se kɛlɛbolo ka ministre ma k'ale tanyana ka bɛn kunu kari ma ka da kan kɛwale cɛjugu min kɛra ka bɛn sibiri ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 n'a bɛnna avril kalo tile 25 ma bamagaci kɛwale dɔw fɛ minnu sugu ma dɔn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen. O b'a to an bɛ don jamana ale kɔkan kunnafoniw na. Parti tɔn 14 y'a yamaruya k'a fɔ k'u bɛna lakɔkɔyali baara dɔ bila sen kan yanni élection générale cɛ min bɛ kɛ janvier san 2027. A yirala ko nin candidat ninnu sɔnna nin kumafɔlen ma. Sabula u bɛna lakodɔn nin formation ye ale senfɛ. Laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye kuma caman min kɛra Bola Tinubu ale ka fanga kɔnɔna la walasa dan bɛ se ka kɛ o la cogoya min na ni fanga ɲini senfɛ. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Ameriki jamana ale kɔnɔna la. A yirala min ye président Donald Trump ye kɛwale cɛjugu dɔ tara k'a sɛgɛrɛ ka bɛn kunu kari ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 26 san 2026. Donald Trump a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ko nin y'a ye siɲɛ 3 ye ni kɛwale cɛjugu in bɛ taa ka ale kɔni sɛgɛrɛ k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ fanga o bɛ se ka bonya cogoya min na walasa tigɛ bɛ se ka kɛ nin ma kofɔlen ninnu na u ka nin kɛwale cɛjugu in senfɛ. Maliba TV jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sentelimaw na. Inshallah ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani nin waati kelen na don dɔ nataw la.